آية مثل أنمغن كلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنن. هذا تحريم من الله عز وجل على المؤمنين أن يتزوجوا المشركات من عبدة الأوثان. ni aya min kalananka ni ala masamin korotaren da ya haramu ya mu'minuka ko kana mushriki muso kanu furu muso munye boli batalawye. ثم إن كان أمومها مرادا وأنه يدخل فيها كل مشركة من كتابية ووثنية فقد قص من ذلك النساء أهل الكتاب. ni aya ni alako mushrik muso kana furu nanko mushrik muso kitabe dunke muso yahuda muso mushrik muso de nasara muso mushrik muso de boli batola muso ya mushrik muso de nanko mushrik beddo nannin kono ni kitabe dunke ulu kam muso ala yu buhar ni mushriku do ala yu ludda mana kerekera ku bonnina mushriku do mi ala yu damana kerekera ku bonnin kiri lawlu be sakafuru aya koso والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا أتيتموهن أجورهن محسنين غير مسافحين. آيانا سورة المائدة كنو على كل المحصنات من المؤمنات مؤمن مسو تنغلو مؤمن مسو هورو ونفر لي دغراويه والمحسنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم. أنا مصوت تنغلو فنا كتاب ديرا مغمون مولوك فنا كم مصوت تنغلو منون بي نجينا كلاوته وفنا فرلي دغراوية. إذا أتيتموهن وجورهن نايو كفر نفل دوما محسنين من مصوت تنغلو دون غير مسافين نجينا كلا مصوته. donc ni aya de kera sababu ye hari nan ko mushriki kitabe dunka musa bebe aya en kono men ni aya min be suratul maida kono ye kitabe dunka ka musa ubo ibe shaka yahuda musa furu ibe shaka nasara musa furu hari ni mushriki do ulu senten ni mushriki ala ni ala ko wala tankihu al musrikati hatta yu'minna istisna Allah min zalika an-nisa al kitab. donc ni ala ko mushrik muso kana furu fonno liman yara akana mushrik muso furu fo na liman yara kitabe dunko ka muso bora udo lakaba
ulu be saka furu har nu malimaniya mais depuis Umar ibn Khattab tilela depuis Umar tilela aye balili ke ku kana yahudiya muso ni nasara muso furu parce que hujay fata atunyi muso do furu kitabe dunke muso de furu hujay fata yahudiya muso do Umar letri sebe kata ma kwa ka muso imbila hujay fata fana letri sebe ka sage Umar ma akoy kon ka bila ibno a haramu yalende dawa Umar ko mofo ma fo ko a haramu lendo ne ka lanyini ya munye yahudiya muso nuna ayu furuli toye akanata sungurbata ula ufuruli kanake sababu ye na beta jene akira ni sungurbata ula wada to ne ka futoye wada yato nkwa kutoye wala kaira mushriku muso ko min fulo ya ko mushriku muso kana furu yahudiya muso kere nasara muso ulu sentene nare mushriku de dobe mais Allah ye ulu bonni na ko ulu ka furu la daga mais wona tabe ulu fana ka furu li ka toye ka silama muso furu o de kanni ye pe Umaru tilela donc ala ko kana mushrik muso akanu furu fu kalimaniya no malimaniya kana furu na malimana kana furu wala amatu mu'minatu ala ko muso menye mu'mini ube jom muso mu'mini khayru min mushrikati o kawsa mushrik muso furuliye walau ajabatukum hari mushrik muso hari na cenya a ceni ani ajeyali ani ewa kanna fulo na kadambe kaba ko chogo kana furu ika jom muso iko furu ni mu'mini do akawsa ika mushrik muso furu hari ni mushrik muso yi adambe kaba ko chogo a cenyi kaje kaba ko chogo na fulo babolo chogo kana furu mu'mini muso jom muso de kawsai wala tunkihu almusrikina aw akana mushriki cen fana akana ulu fana lafuru mana mo ni muso do ka woliji be e bolo woliji ya be e bolo kani ika muso di idde muso do wa idde muso do wa muso ka woliji ya be bolo akana lafuru mushriki kema muftiri cema akana muso lafuru made hatta yuminu fo nutubir nuliman yara wakati mi mushriki cema fana muso shi kana lafuru silama muso shila honna tubira de wala abudu mu'min mu'mini ube jo mu'mini khairu min mushriki muso kafuru ma akausa ikafuru mushriki kema walau ajabakum hari mushriki ke na ceni annafolo adambe ayika bako chogo ikafuru jon kema ni mu'mini do akausa ikafuru mushriki cemama akan nafolo ikabako chogo aka ceni ikabako chogo har na ka dambe ikabako chogo kana furama ulaika tumami alay nunun kafuru bali silama muso mu'mini kana ta mushriki muso furu silama ke kana ta mushriki muso furu mushrewa mu'mini muso fana kana ta furu mushriki kema Allah ya bani munna ala ko ulaika yaduna ila an-nar parce que nunu je nyonya fule dai uba wole kata tasuma de ma uba wole mushriki muso ni ya fura je nyonya bi wole kata tasuma de ma parce que abe kuma munun fo abe ke wole munun ke abi nyamara ni ko munun yen ni tora ko ko doro be tasuma mushriki muso ko na furuli bi sama kata tasuma de ma ewa e muso min fana ye mu'mini ye e ka furu mushriki ke fana ma mushriki ke ka furu nyogonya bi wele kata min na jannaba tasuma de wallahu yadu ila al jannati ala fana ba ke kawwele kata arjanna de ma mana ala fana bawla ka baraw de ke bara munun bawla do arjanna kono wal maghfirati bi jinihi ala fana ba ke ka awwele kata baraw de kelima bara munun kelibe ke sababu ala baka jurbu ya fana ayire ka jenya wa yubayyinu ayatihi linnas ala baka yaw bangen hada madawye la allahum yatajakkarun quru inamiri unatash wa qad sabata fi sahihayn asabatira bukhari muslim kono anna bi hurairah an nabi sallallahu alaihi wasallam
كارثة أبا هريرة ما كبرنا يوم لك التنون كشباكا قال تنكه المرأة لأربع لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها فاظفر بجات الدين تربت يدك كيري صلى الله عليه وسلم أكون مغوب مصفرو فناني دولة كله كما مغوب مصنجري كفرو فناني دولة كله كما لمالها دوبه مصفرو أكن نفلو كما دو مصو دوبه يلبا فرو كمصون كانوا كفرو أكن نفلو كما ولحسبها دوبه مصفرو أكن دمبه كما ni kabila ba tigide dambe tigide ne ba fe ne fana kan ni yoro soroka kabila nu ka dambe lamba furu wali diniha do muso furu aka dina kama ni muso ye dina tigide har ni kabila ba tigite dambe ba tigite har ni wori tabor har na ce mani cogoya dola dina tigide ne ba furu do be muso fana furu o kama wala ci don kon ni yoro la sisa fajfar bi jati dini tarbati yadaka cidan fuleki bila sirayande sisa donc ko e ka dina tigide woni ka furude ni mo ke ibolo be bila bogola hadisa do be hadisa fo cugo dola hadisa la nyini to wede ko tun kahul mar'atu li arba'in ko ciden ko yum muso furu fennani dola kelen kama ayum muso furu kan na furu kama ayum muso furu dambe kama wali jamaliha ayum muso furu ko acce kanyi antun tamina wala wali jamaliha dobe muso furu ko acce kanyi ni muso nya acce kanyi ba furu dobe muso furu noye do ba furu na ka dinai bo dobe hadisan fu ko ciden ko ayi muso furu ni fennani dola ke la cide mo fiye ciden ko de ko mugo be muso furu ni fennani dola kele de mi ali yere ka balla siralina ka hakilam be minka ayode follaba dina kirin ka bila sirai bo yoro de la sino atwa ko muso mugo de be muso furu kama do be muso furu de ko akan na furu kama do be muso furu aka dambe kama do be muso furu aka cenyi kama do be muso furu aka dina kama ciden ka bila sirai na yarshisa ako e ka muso furu dina de kama ni mo ke bolo be bila bogola donc anana fana ni nyede ni be ewa muso min furu aka ke dina tigi muso fana parce que fula de fora aya in kono muso fana ni e fana be ce nyini la e kanka furu ce jumama ida atakum man tardawuna dinahu wa khuluquhu fajawijuhu wa illa takun fitnatun wa fasad fil ardi wa fasadun kabir wa fi riwayati fasadun arid e muso fana ni ka walijun na fana be ce nyini ne muso fana be ce nyini ka furama ube ka walije ba fe kila furu ci da mun fo yoro fana la akoni mu wonna na awma aka dina kanyi aka jogo kanyi aya la furu de e muso fana ni dina tigi yinyini jogo nyuman tigi yinyini furama de ci den ko nima furama abeke fitina ye dugu koloka ani cinyali ba yiro way dola ni cinyali chama abeke fitina ni cinyali chama muso ka walijun ni mugo nana muso min ka waliji ya be bolon mugo nana nyini nin ka dina kanyi a jogo kanyi muso dama de ayen muso min nyini fe adama de ciiden ko nima dama beke fitina e dugo koloka ani cinyali chama tuma mi ciiden ka bila sirali bilala ko te fulay mbela ciiden ye fitina munu ni cinyali munu fo ambo kono banto kono furu caman be e ka den muso takadi ce caman makan na fulu de kama she baye yurwani baye dro ibe den takadama ni den furu la masunu tile mankambe depuis ni furu ndora lafiya teke sunu tile mankambe parce que ciren ko kan min kolosi jogo ani dina yemo kolosi e aka shede kolosi doro yudde muso takadama e muso fana ni eye ce ewa e ce fana ni eye muso do ye doro afaye se tigide kabila batigide do muso ince kanyi de ima ciden kabila siralin jatemina kadina ko jatemina la itara kara la iya furu bo min be nin jamana in kono furu sa min be nin jamana in kono ni ala te jomba dando
munya ke furu nunun don cogo de do kotte fula imbela asita a cogola wala o kofi hadisa wure nana qala ciron ka dunya mata'u wa ghayru mata'i dunya al mar'atu salihatu ciron ko jiya yere yedda mu bo fende jiya ka damu nyumai jumaye musonyuma me yana min musonyuma muso juman fanai akabwa kajja ce kanyi a jelon da hudawa ayi cidan ya afo hadisain to bun kasirin mafu ya cidan ya fa hadisain to ija najarta ilai sarratuka wa ija amartaha atatuka wa ija khibta anha hafazatuka fi malika wa waladika musonyuma fulen ne ni cidan ko jiye damu de jiya ka damu nyuma o yan musonyuma de akon musonyuma jumaye akon niya lajje wakati ibe nisonjo akoro parce que iba soro wakati be Allah benendo a cenye koro wakati be faral tulenta yerela Allah benendo cenye koro wakati be ka dina funine no ce koro iya lajje wakati be nisonja parce que iba soro la hala dola ibe la hala doyala nimbi nisonja akon ninde musonyume akon ya nyamara ko aka minke minte ala soso ya nyamara ka aka minke dura bolito bake abake ni ete yugabura yoromi ni ete yoromi aba yire kuntanga aba yire kun koloshi ka yire kuntanga abika na folo koloshi kofe abika don koloshi kofe ati jamfai ka sokono ninde togo ko musonyuma awumbe munun jatemina musonyuma ni fe no tewo musonyuma fle nunu de ya Allah je dorobe ni sonja iya nyamra mi nye dura bake ite yoromi aba yire koloshi ki kan na folo koloshi ki ka don koloshi ولا تولق ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا أي لا تجوزوا رجال المشركين النساء المؤمنات لن ينمني كمشركون أكنا مؤمن مسودي كمشركون ما أكنا كري أبكم نانا آية ورلا لا هن هل لهم ولا هم يهلون لهن كافرين لا هن musote hillu lahum mana mu'minu musote daga mushriki keye mu'minu musote daga kafiri keye wala hum yahilluna lahunna kafiri fanan mushriki te daga mu'minu musoy furu nyogo mawte de furu nyogo ma yedina de na sabatira mogo konila minye mushrikiya kasa sabatira cecela kani de muso damade ala de yi balala ce musirkiya sabatira da kani de muso dama muso ni musirkiya sabatira la kana furude atebbe wada to ala ko wala abdu mu'minu khairu min musrik walau ajabakum ay wala rajul mu'minu walau kana abdan habashiyan khairu min mushriki ce mu'mini harin na kera habasa ka jonde o kausa mushriki ke wa in kana ra'isan sirriyan harin nu o kerasa o mushriki ken kerasa nyema dode harin na sur mo bado nyema dode do jon mu'minin kausai ulaika yad'una ila an-nar awa ala kunnunu uba wala katatasuma de ma ay mu'asaratuhum wa mughalatatuhum tabu asu ala hubbi dunya ala ko nunun ka jenyo nyebe mo wala katatasuma de ma bon ka suriya ko ke munye nunun ka jenyo nya fule mushriki ka jenyo nya amuso madwa che madwa mushriki ka jenyo nya na nyakambe nyona abi wele kata abe munchima jinya kanu abe jinya kanu de chima mushriki a che madwa muso madwa nunun jenyo nya anu nyakambe nyonya abe minchi katima jinya kanu wa iqtinaiha wa irasiha ala daril akhirah anika jamara anika je sugantiya la gharaka wa aghibatu jalika wa qimatu o fana laban ka jugu nin mo yed jiya kanu e ye jiya de mara e ye jiya de sugantiya la gharaka wala ban kanya wala ban ka jugu de donc o de ya to mushriki muso mu'mini ke kanafu mulki musulman aw mu'mini muso mushriki chema kana fura ma de parce que nunun ka furu nyogo nya fule
nunu ka jenyogonya fule nunu ka nyagami nyogonya fule ube hada maden wole kata minna ka min chima o ejinya kanure ani ka jinya maraki wasaru jinya la ani ibe ka jinya sugantia la garaka ube bila katore ma o fana laban ka jugu wallahu yadu ila aljannati wal maghfirati bi idnihi abi shar'ihi wama amara bihi wama naha anhu ala fana bake kawwele kata arjanna de ma na ka sariyaye ana kanya marka ana yabalilim bali awwal minna wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatadhakkarun ala baka ayaw bange mogoye adola una miru na tashi aha ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين ويسألونك عن المحيض أنا شيء أقول يهودا تنكر نهاية جي سبب يهودا تنكر نو كم مصود نكالو بولا una te dumuni ke nyogon fe uta ajjenyo nya uta kafo nyonya una ate da so kele nyere kono ute fara nyogon ka so kele nyere kono danko kadda dilan kelena una ate ewa una ke dumuni ke nyogon har na ye mina ji fele minna ute miala yahudiyaw ni ulu ka musobe kalo bola una te dumuni ke nyogon fe una ate siso kelen kono donc ciden ka sebo nana ka ciden nyinin kan nena yala nan fana ka muso nu be kalo bola abo chogo de lawa wa yashaluna kanil mahidi ala ko ciden ma sebo be ni nyinin ka ni muso be kalo bola ikan ka ke chogo de ciden ko ala ko ciden ma kul nu nyinin kan nena ujabe ka fuye huwa aja afuye ko muso na be kalobola kalobo joli min be bo nogode do joli so bilende joli nyen nogode fatajilu nisa fil mahidi ni muso be kalobola ayam mabula ni jumaye je nyogonya kafo nyogonya nyefela la kano kede ka joli ntoy joli nyen nogode akana muso kafo nyogonya ka je nyogonya ka joli ntwala me fata jilu ni sakili mahidi min fulani akorote ko inika musote da so kelen kono ko pasiga be kalo bola akorote ko inika musote da dilan kelenka ko pasiga be kalo bola akorote ko inika musote do birifini kelen koro ko pasiga be kalo bola la de nyogonya kapo nyogonya ndoro o de haramu yarima sino ikam muso fari kolo a fari kolo to be dagaraye nyefela indoro ite ja anofere ka to kalobola sino akfari kuro to be daga lendo ye wori ato ciren ko isnaw kullu shay illa nikah ako aw ni aka muso be kalobola ana ka muso ka fembe ke ni jenyo nya nyerete ka jenyo nya nyefela la kano kede sino ato be aya beke afar kuro robbe afar kuro to be daga lendo awye donc akana jenyo nya deke oda to hadisa sabatira amba shi to kon ni ciden ka furmuso nu dola kelembe kalo bola ciden ba fo kata ibara kana ikumbele la ikafini shiri ola parikoro to cide o daga lembe cide nya be damu bone oye min kata barala kana ikumbele la fini be shiri ola atem maga odela ni nye fela odete daga ye sino apar kuro to na akada nyogon fe akada dilan kelenka akada birifri kelen koro donc akam mi jifilen kelen akada dumunike nyogon fe abbe daga len do awe tuma min ni sera yahuda uma a u konnin chen koni ni ale ya un ka kibariya me kwamba ke fo ko sosode ale ko tanade ke donc islamia sharia ta fule ninde ni kam muso be kalo bola par kolo be daga raye me minye ka fo nyogonya kanu kede wote daga ye komi obena bunka shirika tawsiri la chokomi wala tagrabuhunna ni muso be ewa kalo bola ayema bola ni jenyogonya kanu jenyogonya
wala taqrabuhunna akana gerwla fana ni jenyo gonye anya fo chogo minye filaina hatta yatahuruna fo jolin katike ni jolin fana tigara akana suma folode fa ija tataharna na ka joli tigara ayako akora muso ni aka kalobo tigara kalobo jora me amako kana shama de fo aka kode ode ata yo fulafo akana gerwla fo uka kalobo ka jo ni kalobo in fana joran kana je nyogonya fo akako fa ija tataharna na kora wakati mi fatuhunna min haythu amarakumullah ayena umma ko je nyogonya ni yoroye yoro minni ala ya wunya marani yoro min je nyogonya nyefela inna allah yuhibbu tawabina ala be tubu bagawde fe wa yuhibbu almutatahhirina ala be ewa mo seneyale abe ala be wulude fe mo munu seneyale ndo ala be wulude fe donc nim fanaye nin kiriye nim musobe kalobola donc a farkulo tobe dagara fo kafo nyogonya ni je nyogonya o doronde madaga ye ino atesika odeke sino ato dagara ye ni mo mi sisa aka musobe kalobola ni che mi sera muso makato kalobola do mon kasiri ko sosoli bala don ke ba boloko ako paske hadisa do nana o koyina ako me hadisa sosoli de bala do bolo hadisa inka kene ako munum bolo ni hadisa inka kene ni chiden ka kuma de do uluko kafara bika ni seri i muso makato kalobola kafara bika munu ni hadisa kene munum bolo hadisa makene ya ni tugu i seri ka muso makato kalobola iye junubuke ye Allah soso ala ya fadeli ikatubi me kafaratika me kuma sahale yemmi hadisa in sahara kiren ko ni mugomi ni yi jerai ka muson fe ka to kalobola akoyi ka ewa dinari saragata wonne sufu dinar ko dinari kele ko saragatu be dinari tilance dinari obe be garamu nani ani garamu tilanani na dinari kele be odema garamu nani ani garamu tilanani na dinari kele be odema ni mo men jera i muson fe ka to kalobola ni yeretu o kafara bika ibe dinari kelembo ube dinari tilance bo nin dinari kele ube dinari tilance doni ko doko kunna aya soro joli kun folo de le joli batani fulala wakati mide isera ma wakati de ibe dinari bo me doli banna wakati mide aka joli anno yarade me amatige isera ma wakati de ko ikan nisfu dinari bo wakati nisfu dinari bika wakati de me ibn Baz wulu ya mi sugantiyan ni na ko dinar aw nisfu dinar uko ibrali kaswadela ni seri kam musomma ka to kalo bola a wakati a folo do allabando ni tugu ka kede ibi kaswala na kadi donc abe kay ka dinar kelen sadaqati ube ka dinar tilanci ka sadaqati bi swala ni yemin ke fulala wulu yo de sugantiya نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين نساؤكم حرث لكم أو أكم مسنون يكاسنك فرودي mana mugo be ika foro sene chogomi pour ika balo soro ika muso fana ika sene ke foro de nibe ajenyo gonya pour ka den soro ika denyini yoro de do ibe ka foro sene ka balo nyina la chogomi ika muso fana yi be komi ka foro do ika denyini yoro de do ibo fana jenyo na ka den nyini aw muso ba kuma ka sene ke foro de nawe awu jenyo gonya ka denyinu fe fatu harsakum annashitum ayena ka sheneke furum ma chogo mi nyawjia min chogo mi nyawjia abe fo tawsiru la ne hadisa wala ka perpere latige jamabe haketo akera ajale nye sa kera muso ba kere de kasawa akera muso biri de sawa ewa adagare ye ka jia no fe chogo min kadini muso ye
chogo me aka kenye fela la de jenyogonyen ka kenye fela la nyini ode alla nyini te ko ayena ka muso ma chogo me nyawja akadiyo do adakono ube akadiyo ado atiro kono ube akadiyo ado akofela la otede ayena ka muso ma chogo me nyawja ma akake jenyogonyen ka ke yoro la yalla unya mariya ko jenyogonyen ka ke yoro mi akake odela parce que nimfana yahudew fana nimfana tumbugolo ni tawsiru laje yahudew fule ulu kala dala nunu bu kam muso jenyogonya muso dalende be to akerefe una be jenyogonya ke ulu te muso jaba haketo ulu te muso jakardaka ko oche ka jugu ute muso biri fana ko oche ka jugu muso dalende be to akerefe ulu makonya na bolate bon tuma min ninkera yahudew ka jogoye madina yahudew nyana mayara madina de madina ka muso do fana ye nin jogota yahudew bolo ni ulu fana no che no bu jenyo gonya dalende be to kerefe bu jenyo gonya me tumami ewa ansaru ka muso do madina ka muso do sebo do yu furu jenyo gonya wakati aya ja ko abe sama ko amte ninkere ninche ka jugude la dami mba mbolo ni na ibi makunya na bonne la kin dalen ton kerela me fule ka chugo minyini oche ka jugo mbolo uye kibariya fo chide me kibariya fo le chide mare ala yini aya fana jigi nisaukum harsulakum aka muso ya ka sinike forode fatu harsakum annasitum ayena ka sir ko forola chugo minyawja bun ka sir reba fo tawsirila ajalendo abrilendo abe chogo me aka kenye fela inkonela ni jenyogonya imbe kenye fela de la ya jenyogonya chogo dagaraye la nyini ninde wa qaddimu li anfusikum awa aye nye bilaka wire mana muso fana ka jenyogonya o kana awunyina la garabara o fana la de muso jenyogonya dagarawe chogo mi abe segu jenyogonya ala kan nyamar ko ala kan nyamar ni yor mi mo o fana kana awunyina ka bara nyumo ke ko bila wire nya la garade kitab be ke ka subbe ke musoko ni fana ka sunu tilebe musoko hari fana te bara nyuma ke o kama musoko ni sugula hari te sika bara nyuma shike ka bilinye la garo fana kana kede wa qaddimu li anfusikum do ay bara nyuma fana bara ko bila wunye la gara musoko fana kana awlanyina bara nyuma kele ko la gara baro kele ko wari atu bunkasiri ko wa qaddimu li anfusikum ay min fili taati bato kele ما امتثال ما أنهاكم عنه من ترك المحرمات كفرك على يوم يامرني مني كوكي على يوم حرام يوبلو كوتوي فقدموا لأنفسكم لنين ينين أي بارا نموكي كوبلا أوني أي بطوكي كوبلا أوني لاغرا أني فانا على كواو كمونون توي حرامكم مونون توي أكو توي على كواو كاب إيوا كود غالي مونون كاكوكي وقدموا لأنفسكم ينين ne wata bali do fana do nana parce que do ko wakaddumu li anfusikum sani akashe aka musuma aye do unye bila doke mais wakaddumu li anfusikum la nyini toye wakaddumu li anfusikum bato de ka bato ke abe bato de ke ma imtisal ma ani hakum anhum min tarkil muharramati kafaraka ala ya haramukum munun haramu ya bolo aka ulu fana toye donc ma atabali ulu fuleka don fuleka aya tawsiri ke minya ala tawsirin toye ko sani kashika musoma ka do fo aya la nyini toye me hadisa sahalinde nana wala hadisa don nana abdullah ibn abbas bolo qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ako alaka ciden ko alaka tanuna kisibaka law anna ahadakum idha arada an yati ahlahu na dola kele ni ba fe kana sheka musoma qala bismillah اللهم جنبنا شيطان وجنب شيطان ما رزقتنا فإنه إن يغدر بينهما ولد في ذلك لم يضره الشيطان أبدا شيرنكو صلى الله عليه وسلم نادولا كلي نبني كم مسوما نيكو بسم الله بسم الله فو يكون تجي الله
jannibuna shaitan ala ikan kisi kabo shaitanema ika shaitanema bwamma wa jannibi shaitan ika ewa shaitanema bofana ka shaitane kisi mara jagtana ibangar jage demmina ninka fo nyonya min fulani nye ibangar jage demmina ka fo nyonya inkono iko dem fana kisi shaitanema chiden ko ni imuso de nyogoto ni bismillah fo kanin duwa fo ni ala ya latige o de nyogonya inkera denye ko shetane ta tora bara ko shetane te dein toro abada donc nin duwa abe fo bino seminu nyin kana rahimahullah yala nin duwa ni ebi ka muso de nyogonya eni muso bede ba fo bismillah allahumma jannibna shaytan wa jannib shaytan ma rajagtana che kelende ba fo ube muso fana ba fo akwa be chede ka ede be komi dumuni kala akwa be komi ni be na dumuni ke ede be bismillah fo bon akwa muso fana ni be shama be komi ede ba ke kana dumuni ke ede be duwa fo ate muso inka nyan ni muso min fana ya fo ko basitika ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم ولا تجعلوا الله أكنا ألك واتقوا الله أتمنى وما التفسير واتقوا الله أيسر ألني وقدموا له واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه أيلا بامبورا يمي أيسر لني أكادو وابي لكم بنيغنيا يحاسبكم على أعمالكم جميعا أيسر لني على يونيا من يكاكي أيا فتنيا كبو منا كاتوي واعلموا أكادو أنكم ملاقوه وابي لكم بنيغنيا الله أبو فسي كو كروشا كبارا بكا وبشر المؤمنين أو مؤمن نسونجا أي المتيين لله فيما أمرهم تاركين ما أنه ججرهم مؤمن نسونجا مؤمن منو ألو نيامرن من يوياكي ألا يفتنيا كبومين ياتوي مؤمن منو كيران نشغل نسونجا كو ألاك سرابوية جيا عن الآخرة وكفي ألاكو ولا تجعل الله أرضة لأيمانكم أكو ألكنا ألاك بلامي فيني aka kalilun ye anta barru na tenyu manke ni la nyine munye ikana alake balami fenye ni ka kaliliye ni tenyu manke amisali munye eni dendo birala nyogonna ide ina birala nyogonna iko wallahi ninte donne ka dukono tuguni mo ka den ka do ka dukono hera do be hera de dalil kala wulila utara ya faddali fe kate den sage kana ima ay ko ne kalira de ko ate don kaddu kono de ay ci ala ko akoy kana ala ka kalile ala ka to yi kono balimini ke hera kelice hera inke kafara bo har na ya soro kalila de kafara bo idden kaddu kono ika kafara bo ube e kalila fantando de do ube kabbal masrudo de sunu tile ebe nyuma yaka ebe sarakati ubo aye kuma do fuye ube aye ko do kila da ikalila iko nete nyumanke ni nyabara tuguni neka sila wallahi nete nyumanke ni nye ube nete sarati din mani abara ikalinaka okofe tumami idusu sumara ube mugo nani deli ya fa kera ife ya fa nyine na ife iko ne koni kalila de konte nyumanka ide nkalla de konte sarati damare ala ko ayi ikana ne alaka togoke ikana ne alake balami fenye ni ka kaliliye ini herache kalili kafarabo donc ika hera ki balimay kalili kafarabo donc ika saragatimbo odi ato chide nyire ko sallallahu alaihi wasallam qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallahi la yalija ahadukum bi yaminihi fi ahlihi آشم له عند الله من أن يؤتي كفارته التي افترض الله عليه شيدنكو والله الدولة كلي إيكا كسبب يكا جنوب دودو إيكا دمبيالا أكو أودي كجنوب كجوكو كتميكا كفارة بو علي كفارة من فرديكا علي كفارة من فرديكا أكا دولة كلي كسبب
ika kalili ka ke sababu ye ka ko jugu do la si ka demba ma ube ka junubu do la si ka demba ma ako o de junubu ka bo ka teme ika kalilin ka farabu alai farda min bilika ciren ko tuguni man istalaja fi ahlihi bi yamin fa huwa a'jamu isma laysa tuqni an kafaratu awa ciren ko nim mo min kalili ke kalili min be junubu la sima ako junubu yore de ka boyma ka teme kafara boyin ka kafara intumbe bo bila wasawla awa ciren yire ya fo hadisa sahlen do kono ako wallahi nite kalini fenwo fenye nte kali fenwo fenka fonni nana don ko o kala min ka konta ke wode herai na no don fonka kafara bonka herai nke fonka kafara de bo nka herai nke donc mo gon kan ni famu inni hadisa nyire be ciden ko inni wallahi akunni wallahi kan alai insha Allah aysa Allah fanafo la ahlif wala yamini ciden ko nete kalilika fara khairaha khaira minha nimbe kalilin tanayna kausa kalilinye illa ataitu alladhi huwa khairu wa tahallaltuha funni nye heraye mbode ke ndinka kalili kafara junubu fone kabonya nyerela ka kafara bo muhimmu nim fana yowde dro nim mo kalina kodo ka nete nin kofo ube nete nin ko inke anana do ko koyin foli de herai anana do koyin keli de herai iko ne kalila kade la kafara bo ika koyin fo kafara bo ika koyin ke kana ala balami kana ala balami ni ka kaliliye ini hera kelice la nyine ninde aha wattaqullah ayisra lani wattaqullah anta baru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas kana ala au kana ala ke balami fenye naka kalile anta barru nate herake wa tattaqu nate siralanye wa tuslihu bainan nas nate dilalike mogonu nyogonche ikal na nete ni herake kafara boy ka herainke ikal na kodo be atoli de alanya siranye ikal na kobe ala soso do reke ko karsa sira alanye ikana nin kala soso inkede kana fonne kalila de donc kalilin kana doine ala soso inche kafara bo e kalilin kana doine ala sirane inche kafara bo ikasira alanye ikana la soso inke ube kadilani ke mogoni nyogonche mogo do bilala nyogona katu che dila ede beshe kake ala ya mwede edema ka titri de edema a ikonne kalera konnete ne inda nkalila de konnete kuma nunu nyogonche ne kalila de konte kuma nunu nyogonche ne kalere konte nunu che dila ala ko ayi ikana ne ala ka kalili ikano balami ini mogo che dirali che kafara bo ika mogo che dila wallahu shamiu ala ye meni masade abe jonka kuma beme alim ala doni masade abe jombe kala halado abe damfembe kala halado لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم على تومنا أداب فيلك كليل منك على تومنا نقوليه mana hada madde etumba fo la iko ida filila iko wallahi etumba fo bala ida filila iko wallahi alati mina noye mana kalili mimbe bon nenka ka surama bo e ka duskungono dade filila kafo ube eye mugode ini kalili derela ka chaya ko dugu ne tuma mina ana do ko kalili chama mani iyere tubira kabo kalili chama na wakati beba fe ki yere mine kana toka kali me ni do na ko do lobe ni ko do na dolbe kalite bo kala mere tellement ki na delila me kasoro kalili maboy dusukun kono wo o kalili sugun ala ta minanu uluye ala ta minanu o kalili suguye walakin yu'akhirukum bima kasabat qulubukum me ala ba minani kalili minye kalili minni dusukun yere de yanga ne ka baraka boka kuma nayi ni maka farabo la kuna labimina dabon kama kalili be mi yere ya dabo kama iddu sukun kono ka kede
bonni o kalilini kafara min kaka nimo bo ibe junubo soro mais ni da filila de kakali ube e kalila de ka soro ma bo kala mayre ima la nyini ni kalili ala ti minano e kafara tika ola wallahu ghafur ala ye jon sutura bagade na be junubu sutura ye kayafa halimu ala ye munyu masade abe munyu aka jon koro jombe ala soso ala te janga kata teleya kataima abe munyu koro fokati tubi للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. الإله يمو يقرد الحلف تمامي ala ye kalili fo anana kalili suguya do de fo ya nyaya tumami kuma be kalilika kalili suguya do de ni nyu tumbake uba fali ilahu akoro ye al halif mana che eni kam musobira la nyonna aye ko do kira ayi toro uba ye kuma do fo ayi toro ko wallahi kalo kele nete sima uba fo ni mali ilahu kalo kele nti je nyonya ilaw koro ninde bon doni kibaw ko sisa ni kalila ewa imusoye nin kalo hakke ntese ema nabe kalo nani koro ewa ibika sola na kadi nika muso daraye kafarabo ikasika musoma no madiaye ibese ka ikalina ni kalo hakke min kanate nani bo ibese ka makono ate daga muso fana kwa bi wele sharia la ka nyini fe fo o konona na ikashi alema ibese ki ka kalo ibese ka ye kalo hakke mo fo ni kalo kelen ko kalo fulado kalo sabaro amase kalo nanima ibese ka makono ni yere ya do ni misara fana ba fe kasi ka muso me be sama ibe kafara de bo ni mo kanu fana ibese ki ta dafa ci de nyere sallallahu alaihi wasallam dondola akam muso ya ashege ka to ka fe nyina fe munun shetai fo antemeno la suratul hajjab kono fo ala ko ciden ka muso do kaswala ni jiya dewnde kaduye ciden ko bila kata jiya dewu fe ni ala de kaduye fana lagara de kaduye ciden de kaduye de gunni be ciden ka kam munyo koro anyo fo maraka tawsirla ciden ka muso konon to imbe uye lagara de sugande ka ciden sugantiya ka ewa ka ala sugantiya donc o kele sanu ka kede dondola uye kuma do yesi cinyere ma ciden dimna ko kalo kele nete shawma masruba ciden yere ye sodo dila sod min akajja dona ya dila katake okono tumami kalo shera mugani kononto ciden jigira adonna muso folo min kamba isetu amba isetu ke ma fo kalo kele te sama ako kalo teke mugani kononto ya kalo teke mugani kononto ya donc kalo kele nyogona cide nyake donc ali ilahu yeninde donc ba ko ni kalina ko ti sika musomma ni hakke membe kalo nani koro adagariye bon ube ni ikalna ni fenye nimbe kalo nani sanfe ambi shagi kana kalo nani dema ni kalna ni kalo nani de fanaye o kiri de fule kana nin ko fula dola kelende do ma ekalilante shinka musomma ni hakke abe kalo nani koro umme ikalna ni hakke minye kalo nani de do ma ikalna ni te se musomma ni hakke mina akacha kalo nani ye donc na ya sura be kalo nani koro ibi kaswala adafali ni kafara bole na ya sura kalo nani de do akakiri fule na ya sura ekalna ni ko te sama hakke de ba kalo nani sanfe ambi shagi kana kalo nani de ma sariya te soyi ko bekede ibe sagi kana kalo nari de dati dima misali ni eko ika musoma kalo woro nete se ima sariya te jenai na yi la se silamiya sariya ma silamiya sariya be kalo nani de dima saratila kalo nani kono shika musoma ni ma shika musoma khadu be furubu ani nyogonci o de kiri fule nenye o de atala ko lil ladina abeke mugoye yununa min nisaihim mu'minun bikali ku tesuka musoma silamiya sariya ya kuye tarabbusu 4 ashhuri uka ewa siginu yereye
ukashigi kalonani ukashigi kalonani sariya ye ko umogo ye mogo munun kalila ko tese uka musoma silamɛ sariya ye dati min duma n'u bɛ se ka sabali ka muɲu kono ka dati in kono kalonani de diruma n'a y'a sɔrɔ a bɛ kalonani kɔrɔ a filɛ n'a y'a sɔrɔ a bɛ kalonani sanfɛ a bɛ na kalonani de dirima kalonani silamɛya kadi b'o de dimina ni muso min taara kadi fɛ awa ne ka cɛ n'a bilala ɲɔgɔn na kanina ko a tɛ se ne ma kalo 6 a kalila ko san kelen ko a tɛ se ne ma kadi b'a cɛ wele ni cɛ ko ɔhɔn y'a fɔ awa kadi b'a fɔ sisan n ye kalo 4 de d'i ma kalo 4 i bɛ se k'o kɛ n'i ma si ka muso ma mɛ ni kalo 4 in dafara i na si ka muso ma ou bien ne furu goja kadi bɛ kalo 4 de d'a ma fa in fa'u ni kalo 4 dira cɛ ninnu ma kalo 4 in kɔnɔ ou bien kalo 4 in dafara u sagira fa inna allaha ghafurur rahim i ye hakɛ min se n'i ma si ka muso in ma kalo 4 in kɔnɔ ou bien kalo 4 in duguma ala b'o yafa ye ala ye jɔn suturabaga ye ala ye yafabaga de ala ye nɛɛma yɔrɔlen tuguni o la وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم وإن عزموا الطلاق من نيت ومسون من كلوناني ديرا تشي منما مسو تشيو نم تشيو دان تغرا مسو بلاليدكا فإن الله سميع عليم نو دان تغرا كوابنا كا مسو بلاده اوا akado ko ala be kuma be mede akado ko ala be fembe do de ni nye bagabagaliye ni nya yiranna ko ala te bilali fe ala ko ni kallayte si ka musoma kalona ni be dima ibe se ka sigini yere yo kono ko ma kono ni kalona ni ndafara nu tigu sagira kata muso je nyogo nyama afule nu ma sagi kata ka muso je nyogo nyama abe ko mi se say dantigra bilali de ka iba fe ka bilade bo naw dantigra muso bilali fanaka awa akado bila kun ka soro yede akasoro bila kun ka soro yede parce que ala be kuma be me ala be la hala be do na yasur bila kunte na ewa bila kunte kuma mafo ala be kuma be me na yasur kuma mafo kuma min be ke sababu muso kapila al ni amake wale kala be fembe do muso makko do ke komi na kanka bila e bagarama ka bilate ala ka akoy ka do ne ala be fembe mede no simiru kon ni kankari madade akala fule ka kankari da muso bilalawe monu moy muso bilala kankari dade ni muso be bila akasor bila kumbe de ni bila kunte ala be kuma be me ala be ko be do donc akon ni wasara bagaliye me hadisa min nana ko abghadul halal la talagu wa ya hadisun daifude ko min ye halalai me ala ba ko oye muso bila de hadisa salen to ye me ala te muso bila ko ni fe me hadisa masahade me ala te muso bila li fe o de yato aye kankari daya ko ni ka muso bila ka do ko ala be fembe me ala be fembe do والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم تمام يا مبورا كيرين منا كالوناني انتا donc ni kalo 4 nda frasisa donc ni ma sagi kata muso ma doro ye furu bole doni ke bawo do bolo donc ayi qadi de bi wele ka fo sisa karasa
ika muso kalo nani dafara anye kalo nanu mindima ni kalina koite sama kalo woro anko kalo nani de dirima sarati ka siama ube be se ka sigini yere anka makono ke ambi makono kalo nani kalo nani fule ka dafa sisa sagi ka muso jenyonya mai ta ikasi ka muso ma ube mbetile tani sabadima ni muso ya yira koima sagi katama ka jenyonya mbe furubo doko ninde beke gadi be ninde ke doko ayi kalo nani mbanna dura muso bilala doko ayi fokadi ki welede kalo nani fule ka dafa ndemni dati hake dima ni seri ka muso ma kona fule ni mashi ka muso ma kono be furgurja donc nin kalo nani min fora yala ni ka muso be ikafurula silamiya sariya wajibika hake don hake juma don hake ikasi ka musoma don ke bawo yenyo so sala doko kalo nani ni muso bi bolo furula ni mbika kalo nani sha masinya kele ulo ka delata nindela ko parce que silamiya sarada ala yereye mindi mugoma ni mugomin kalna ko atesha ka musoma ko ala yere kalo nani de dima kalo nani nkono ka shama ko ola ni muso bi bolo furula kalo nani shama sinya kele do ya fo ni chola minyi bi wajibi ka kalo nani ajanyo gonya sinya kele do ko ayi tile nani iba janyo gonya sinya kele o de bika wajibi uno fana ka delata yoro juma ko parce que silamiya sariya ya dege cheye ika muso nani furu na ya hasoro ika muso ate daga ina ka tile sabake ikana fo ika shama ala taala daga ye nani ka furu parce que ni nani furu la don sababe ke imase ni mawo donc uno fana ko e wa tile nani sheika muso mawo de wajibika ko parce que silamiya sariya ye muso nani la daga ye do fana yenni fo bon do fana ko ayi kalo ko tala don ko tala kalo nani ko tala tile nani ko tala nunun be sage kata aw yere de makka fari foni ani ewa na nege be nyogona ani na be saga damu be nyogona ni banate wujurate so sila bunte me ko furu kunyede eye muso furu de furu ka nyawteme wali cewde nyatemala muso fana furu ko furu kunye ema inya ka teme wali muso de la aka haju hakke durabe siga nyogon je nyogon yani haju hakke minye ni awaka nyu negebe nyogon nani hakke minye odedo medati ko tala aka parfoni hakke anaka se hakke mugo te kelenye muso nege uda muso te kelenye che negela chew fana te kelenye muso nege ula donc nimbe sagi kata hada madenyere dan chogo nakalla haladema Cheikhul Islam bunte me yemi fote ninde ka kene wala ninde ka kene ni darurate ka musola ka musoma ko bela bon fana bese ka shama kana bali konte shima ko don ewa tilenani sinya kele ni tilenani sinya kele ne be shema odema ube kalunani sinya kele ne be shema ayi na ka musoma ko bela furu ko nyere ka anyateme wali chewla ni banatila farifoni bela anege bela shama ika makonya nabo ni eche fana de mako bi ka musola ka fo bi mapre ube masigina ye bi ote ni uduratila ite kalobola banatila uduratila ifuru kunye abolo ika ateme wali muso de la amma ko bi na wakati mi ni banatila daruratila yire la bilay ninde kuma salenye nko de aton ko chiden ko akonni wali muso temete yo kenema muso nege yimina ako wuli kata seyire tama wali muso min temina de na nege mina min bala wode bitala chiden yo fo sallallahu alaihi wasallam donc don ko yen nin kiri fo ya ma sahalenye Cheikhul Islam bunte min nin fo wode ka kene o ko fe haja amru min Allah subhanahu wa ta'ala lil mutallaqati ad madkhuluhum bihinna bon nin fana kiri minye muso munu ni chewu yufuru aw donani muso munu nye ayubila ka muso furu idona naye ya bila alako wal mutallaqatu ako muso bilale muso munu bilala
يتربصن بأنفسهن 3 قروء مسلمون كشجنو يري إدلا كالوبو سبا 3 قروء دوكو سنيا سبا دوكو كالوبو سبا عندك كني مسلمون أو فرلا أو تشو يابلا ويداي مني كالوبو سبا مسوكو كي إيكا دو كالوبولا إيكا سنيا إيكا ساقي دو كالوبولا إيكا سنيا إيكا ساقي كدو كالوبولا إيكا سنيا إيكا إدابانا kalobo saba muso bilala ni doni keriye muso do bolen benina a muso fole munye muso min te kaloboye muso bila ate kaloboye imma ade ka demisaniya kama parce que iba soro donna ni muso do ya furu ka soro amase ama baligoya na ama baligoya ate kaloboye no muso furu ya bila aka fitiniya kama aka dogo ate kaloboye an ube muso mi ya bila muso korobado kalobo yere tigera ka bola ote kaloboye o kai dai munye oye kalo sabade wallahi ya isina min al mahidin ratabtum faidatuhunna 3 ashhur wallahi lam yahidina alakum muso munu naw jigi tigera wula ko te kaloboye unuka idaye kalo saba ani muso munu uka demisaniya kama ube muso munu nulu te kalo boye de pew unuka idaye kalo saba donc min fule ninye ko ewa kalo bo saba min ba ka haidu ye min muso min te haidu ye aka fitniya kama ube koroya kama ube muso aka danchugula te haidu ye de pew niyo bila o idaye kalo saba o sentene na kele fulanna niye muso min bila ya furu de shiri me ya bila ma donai ina mallan kolonya idato fanala anyo fo suratul ahzab kono ya ayyuhallazina amanu ja'alnaka hitumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddati ta'tadunaha alakum mu'minu na muso furu shiri o ko fe ayu bila ka sorama doniya ama donu uye idatuka ni nyefula na ede muso furu shiri ima donai ina mallan kolonya ni yo bila donc ewa kalobo saba koto la idato la yere de few o bila la yoro mi dorabe se ka furu chewerema idatala ni na ya soro ima donai me na lan kolonya na comme si sa mo ko teli chogo mi sisa depuis yere muso nyini to yere folo amakita yere folo furu masiri yere folo ina beta yoro gabe lankolonya o ye haramu ye o te be yere mais ni furu sirila ka muso furu sirila ima dona yede mais muso imbeti segere yoro dola akelembe do sokona be datu gaudala ube ebe ni tara go muso ila fa sokono uba do sokono akelembe abe datu gaudala ko abe baroke ina lankolonya na ni ya bilani na idaba ka seba ude yo kiritige hari ni muso ko an lankolonya na de anye datu nyo ndala de me akoni masenema silama sarela na yi bilai dabila abika furuna furo da falin dima fana parce que amara bun hanbali ko tuma mi seba uyen ninkiri tiga amara bun hanbali ko parce que fendo fuleka daga ye nim muso ke bariala ate daga ye dia muso totala ne shika dia muso to furu masiri ni muso minche ino be saka do sokono kadatu wadala ha ote daga ye ote saka kew me ni ya ye o daga rayen ninka kola ina yake mo ote saka fin fawye fana fin daga riye aka kola minte daga ye dia muso to ka kola o de ya to abe da wajibi aka ni nyofula ne sabana muso konoma ni muso min bilala akonoma de do o tate kalobo sabayede o tate kalo sabayede o kai daye aka jigide wa ulatul ahmal ajaluhunna yadana hamlahunna alakum muso munun konoma do no bilala uluka idade uka jigide donc aka do anya fo ya do an ko nyagambi belebele babe mo bolo jamanan kono ya ni yorola ni muso min bilala ulu ye muso bilale mbeke kalo sabade fo ni muso kono mate muso koni bilala jamanan kono ya de ba fo ko idai kalo sabaye o yakata belebele bade muso min ba ka kalo bo sabade fora
parce que muso dɔ bɛ yen a bɛ se ka kalo bɔ 3 in bɛɛ ye kalo 2 kɔnɔ parce que muso dɔ bɛ yen kalo yɛrɛ la olu bɛ ewa kalo bɔ ye kalo 1 na siɲɛ 2 kalo daminɛ u b'u ka kalo bɔ ye kalo laban u bɛ kalo bɔ ye kalo bɔ 2 ma tɛmɛ nin na wa donc ewa kalo 2nan a daminɛ dɔrɔn a ye kalo bɔ 3nan ye a ma ban a bɛ komi kalo 1 ni dɔɔni nin ka da bɛ ban bon ni aw taar'o kɛ 3 ye dun na ala m'aw fara kan ni kɔnɔ bɛ taa cɛ wɛrɛ fɛ donc nin ka kɔlɔsi dɛ Burusemu nin de la k'a fɔ ko muso dɔ fana bɛ kalo 4 de ale bɛ kalo bɔ ye siɲɛ 1 mais n'a ye kalo bɔ in fana ye a bɛ kalo 1 de kɛ a kɔnɔ bon nin tigi n'an ko a ka kalo bɔ 3 ye ni nka da bɛ taa joli la sisan kalo 4 ye bɛ a ye siɲɛ 1 de kalo 10 ni joli sisan san 1 de ye o ye san 1 a bɛ i da la bon ni aw ye o i da kɛ kalo 3 ye kataw bɛ nin bɔ ala soso bɛ nin bɔ donc ninnu ka kɔlɔsi ninnu ka faamu dɛ muso muso bɛ kalo bɔ ye kalo bɔ 3 de don muso min ni a tɛ kalo bɔ ye de fɛnw kalo 3 muso min n'a kɔnɔma dɔn n'a jiginna o de ye a ka i da bannen mun bɛ kɛ yan fana ni u ye muso bila a kɔnɔma dɔn a taara faso kɔnɔ n'a jiginna ni denmuso de o y'a bannen mais ni muso in jiginna kɔnɔ kɛra denkɛ de ko a y'a yɛrɛ dɔn o bɛ jamana in kɔnɔ dɛ ko a y'a yɛrɛ dɔn u bɛ taa muso in nɔfɛ u b'a don a ka so kɔnɔ ko parce que a ye denkɛ de sɔrɔ o fana ye kataw ni haramu ye n'a jiginna kɔni dɔrɔn i da banna n'a jiginna kɛra musomani ye a jiginna ni denmuso de a jiginna ni denkɛ de a jiginna ni fulaniw de ye ni kɔni ye muso bila ka i da a ka kɔnɔma ka i da ye kɔnɔ jigini de n'a jiginna dɔrɔn i da banna hari ni nimisara muso ne fɔ ko parce que a ye a den kɛra denkɛ ye hari ni o diyara ye i nimisara a nɔfɛ i bɛ taa ɲini a faw fɛ kura de ni birali ma dafa 3 ye n'a jiginna i da banna i bɛ taa a ɲini kura ye a ka waliju fɛ ne tun ye muso in bila mais alhamdulilayi komi ne yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ ala min garijɛgɛ denkɛ la a fɔle ka denkɛ sɔrɔ sisan birama n b'a fɛ n ka muso ka dɔn a tɛ dɔ tɛ dɛ i b'a ɲini kura ye u bɛ muso ɲininka ayiwa i cɛ naani i nɔfɛ i b'a fɛ wa n'a ko ahan fana b'a fɛ u bɛ furu siri kura de i bɛ furu nafolo kura bɔ a bɛ taa i fɛ parce que i da banna o mais k'a fɔ ni denkɛ sɔrɔla a y'a yɛrɛ dɔn ayi dɛ n'a jiginna dɔrɔn i da banna donc ninnu fana ka faamu wala yahillu lahunna awa ala ko a tɛ daga muso ninnu ye an yaktumuna ma khalaqa Allah fi arhamihinna ala ye den min da u denso kɔnɔ u bɛ kalo bɔ min bɛ denso kɔnɔ u kan'o dogo dɛ i m'a ye muso fana i da banni na banni baliya ala y'o dannaya sagi ka taa musow de ma parce que mɔgɔ wɛrɛ tɛ ninnu kalama n'u yɛrɛ tɛ o donc muso fana kalo bɔ 3 de dir'i ma ala ko a tɛ daga i fana ye min b'i ka denso kɔnɔ kalo bɔ in na u bɛ den na i ko dogo dɛ in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir n'a y'a sɔrɔ aw muso fana limana ni ala ye ani don laban min bɛ denso kɔnɔ a kana dogo dɛ parce que ala ye nin dannaya sagi ka taa aw de ma sariya b'aw de ɲininka o bɛ kɛ cogo di n'an ko muso ma kalo bɔ 3 a k'o de sigi bon k'a fɔ ne fana ye cɛ dɔw ye o diyara n ye kojugu i ka taa fɔ i cɛ ye i bɛ min ka i da la ne ka kalo bɔ 3 dafara koyi k'a sɔrɔ a ma dafa parce que i kɔrɔtɔlon de ye cɛ dɔw ye i t'a fɛ u ka taa k'i ta i da donc hari kalo bɔ 3 ma dafa fula yera dɔrɔn a tora 1 ye dɔrɔn i ɲininkara kalo bɔ 3 dafara ban a banna o dafara k'a sɔrɔ 1 ma dafa la ko ni i limana ni ala ni dɔ laban kana dogo dɛ ko bɛ cogo min a fɔ mɔgɔw ye o cogo kan a fɔ ɲɛ ɲuman ka dɛ i kana dogo dɛ n'i ka i da banna haqiqa de la ala ye nin ko in sagi ka t'e de ma
ni dalen be Allah lay dalen be dolla bala ni ka kalobo saba dafara afo adafara kana fen dogo de na ya sura madafa fana afo amadafa aw ni limana ni ala ni dolla ba min be denson kono kana dogo de kalobo saba de fora iko de sigi ni akera sa ema kalobo saba parce que sani cheka ebla aya sura ye je nyogonyake sani kalobo saba ka dafa ja asabatira cheka kono be ela kana kono indogo de ni kalo kelen temena ima kalo boye e ya do kaba ne ka kalo bo jolende do ni kono de benna kana dogo de mimbe dense kono kana dogo de afo ka fo ewa ako kalo bo sababe kalo bo sama min ni ne ko sigi sisa kono de benna la de ne jolendo koy kono de benna la donc wana do idanna bo kalo saba ko la sisa idannata kono idannata jigilila donc wala ye min daw fana ka denso kono ni kalo bode do ni dende do akana dogo de nawli manene ni ala ni dolla ba kana dogo donc nin ko in fana sagilembe kata muso de ma ala ya danna ya di muso de ma parce que chete nin kalama fo ulu de kanyin kan ninna u ka fanye wodi ato ala ya danna ya da u ka sagi katuma ka kankari dawe ku waju o ko fala ko o bolatuhunna ahqqu bi raddihinna fi jalika awa ala ko muso chew ulu de kaka ko ka muso sagi kuto iddain kono an ko ni ka muso bila na be kalobo sabaye na be kalobo ye aka kalobo sabaye e muso bila an ko aka idda sigi abe idda sigila kalobo kelen yere maye en misira parce que munna ala ye tandi muso bila fana manna bila la teta direti kayida kala ana akato yere ka sokona kayida mina la tadri la Allah yuhdisu ba'da jalika amra parce que ni yay furu nyogoma fula che dimina na fo akon muso manyi bila ko do kerani nyogonche min nyaw dimi nyogon koro donc ni tandira bilalima ko ka idashigi na ya suru bilali sababu bora muso de la na ni misra abese ka fo che ya famma ala kama ni ne soro ni ala sonna nyona ten soro temenni seyna ntoye ya fama ala kamanton den goro ni fora iye ede tun dimina yekuma mi ko yekewale minke ayen nin fo ahinna yimina donc idayere kalo bokelen yere maye ya be arbe daga ka fo e sisa ni sagi ne bilalim bola ni sagi ube ibe sama sufe doriba je nyonya doro ya sagili mais abe konte boloku yi kam muso bilasi akere de ibe se ka sagi koni donc ala ko muson nunun cewde kakanu sagili e kutu kay dañ kono ni muso bilala sinya kelede ube sinya fulana de do bilani ma dafa sabaye ni muso be akache ka kontu de la ate daga cewre siki kambo ni muso nofe muso bilala bilali folore bilal fulani de la aba aida sigi de la muso ba kayda sigila ete bo mu ebete bo munumunu la muso be dumi kono da sigila ete bo munumunu la ye ube muso tara paso ete bo munumunu la ye bon nim furu yere neta nyali feo parce que muso nsigena ko jugo haraka nimbo ka yere soro mugo mako bala ate daga ikan ninkede nimba che ka kontu de la koma ka furu muso ate daga mugo shika furu kuma fonne aka che de kakana sagili aka idan kono mugo shikana kambo ni nofe kani yere la kana kuma foye abe haramu a che de tayaye abe idake che kono che ka sokono aba pare che aba ka masirudo che abe daga che ka siya ka sokono che be nasongo dama abe che ka dumuni tobe komi muso to aba ka idashi ka sokono me muso che koni be seka chi ube seka lankolo nya abe siya fe me ate siya made parce que na sera ma do koro ye droni sagide ka fo nyogonya de tete mane nyogote ni ko yibla ni ka fo nyogonya ko koro ye iya sagi parce que sagili mbeke ni kuma kaya beke kene ko ka fo nyogonya donc me nimba ka che contrôler la odi ato ala ye che ngole ko muso ka che o bolatuhunna muso nunun chew ahqqu bi raddihinna fi jalika o chewde kakanu sagilaye o ka iddain kono
ce siddo yorote folo ina radu islaha men nu ka cewu fana ni ala ko cewu de kakanu sagelu kai da kono ni cewu yen nyali de la nyini de e fana ka muso bilala anko aka kai dasige kalobo saba bilali folo do fulana do anko ede kaka na sageli e kato kai da kono me e fana ba fe ka sagi me ikal la nyini te dilale ni nyali nkan ni sagi parce que ne ay da tora ka ba ne makota la ne ya bilade me nyabe karsala chogo me be munumunu minna ni dabba na duraba furu e fana yo ko to la duro iye muso yin sagi ko inka muso ya sagi me ikal la nyini te dilale ni nyani e illa kal la nyini de idda kana tabani ni mbafu ka sagi ka do ka furu la ka toroli kama ala ko fana ta kana ko ire ika sagili fana ta kana ko ire ka sagi puru ka toro ka de wita kana ko ire ni ka sagili kunye nyali ni dilali de a sagi ka to aka idda kono wodi ato ala ko ina radu islaha nu ye dilali de nyana daga ulu de bu sagi idda kono wala hunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf wala hunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf ewa hakebe muso ye cheuka hakke mimbu ka musoka o hakke nyogona be muso fana ye cheuka cheka hakke ba ka musoka muso fana ka hakke be cheuka me cheko ni ka hakko o ka giri o kacha kateme muso taka cheka hakke aka musoka ore ka giri ore kacha kateme musoka hakke mimbe cheka me muso fana ka hakke be cheka eka hakke be ka musoka chogomi minye ewa je nyugo nyuma ni abe kuma ifaka kuma infe kuma chogo nyuma la aka adabu nyuma yirila kallafiya yirila ka hinneila kilado ewa onyogo na be muso fane fanaka ifanaka kuma ika jogo nyuma yira ika musola kuma chogo nyuma ika yirala ifanaka hinnala ifanaka laddo ifana ala ya ka hakke membileka ifanaka ka hakke udafaye aba aleka chogomi aleke eka hakke udima udafale anisonji ale awa abe e fanaka leka hakke udama udafale yinisonji ale beka hakke dama wallahi furuso konona la ni ce ya ka muso hakke do aka muso ya ce ka hakke do aka ce yi muso ka hakke udama muso ya ce ka hakke udama kelete ke sokono ahmad ibn hanbali adenke abdullahi ako alenyo baye sambi saba ke nyogon fu makeleke ahmad ibn hanbal na kamuso sambi saba kelema ke no nyogonje he parce que qur'an min be kala luka sokono hadisa min be ahmad ka sokono ala bato min be ala ahmad ka sokono setane do yoroto yorolaw setane do yoroto lan ala hakku ala ka hakku de ka korosilibe hakku korosilibe sambi saba fu makele donc muso ka hakke min bawka aye muso ka hakke duma aka seko be fenwa fenna donc muso fana ika cheka hakke munum beka cheka hakke duma wodi ato abdullah ibn abbas konni ayala ako hari ne aleka muso ya masira leye ko ale fana ba masira ka muso abdullah ibn abbas konni aya koso wala hunna mislu allazi alayhinna bil ma'ruf ako hari ne aleka muso ya masira lede ko ale fana beta amasiri ka doroki nyuma ndo muso ye ko parce que ala ko ka hakke min be musoka o nyogona be muso ye aw fanaka donc ni etafe wakati be ni muso kasa jugu bi koro ni etafe wakati be muso ni ewa fini lankolo bi koro e ba fe wakati be aprele kasa jala umbala parale be nye koro e fana kakika muso koro chokola ne do fule ancha mo fule nambe tadugu kono nala anka bara yoro lambe ko kaje kampre kata nanana dro bora muso chama fana be basa munum be droki dakbana munum be nu uya ni denyere ya baki ka kesu jigi ko bonyo ka yere ba fo mbay betami bi na ya e basa do na dro betami o muso fana be de droki nyuma ni pare droki te bo bara nate ta nate dugude mina na ba chenye korolu te do de fini do be na ba pe dugu taga nana da beta konyo do la beta denkundi dollar de dro ube bo wala
an kan nunun korosi o ko fala ko wali rijali alayhinna darajatu me ako cewde ka daraja korotale be muso ka yanni yoro korosi ako cew aka hakke min be muso ka o nyona be muso yaw fanaka ne anana kayira muso fanala aka na jatemina nin ko cew ka hakke min be aw ka o nyona be aw fanaye cew ka aka na jatemina fana ko ni ceye egalitere min bo fu bolo ko ceni muso egalite e fana kanu fana jatemina de an ko da leka hakke min be e fana ka hakke do ba leka na ta egalite de wali rijali alaihinna darajatu cew daraja korotale ba ka koy cew ba au sanfe anu cew fana te kelenya koy cew daraja korotale ba sanfe aka hakke dogu ka koni me wulu de ba sanfe de inun juru be cede boro du marali bale de bolo e yere kam mara bale de bolo ka fo ala ko ce ka hakke min be muso ka o nyona be muso ce fana ka ni bo to min kadiye tayiro min kadiye beta ni nyirente sara o ti bolo de wali rijali alaihinna daraja ice ka daraja bi ka ice ka korta lembi ka ikan nunjurbe ale de bolo ikan maraba ale de bolo ini ka den du marale ba ale de bolo fen kana ke du kono na masara alema e kana bo du kono ni ma le jenyini doko ikan nim fana famu wadi atala ko wali rijali alaihinna daraja wallahu ajiz alay masammi nye kenye masade alay alate dese fenna hakim alay kiri masade ni alay kiri ke chogomi akanka ke chogode la tumami sanan ka temeni yorola antaro ida werebe nyafe antaro yala mbena sioma be ube antina sioma muso munumbe ida shigike doni ke ba wuyo tila katatila yoroma wolon fulade muso munumbe ida shigike الشنف الأول الحامل وإدتها من موت زوج والطلاق هي ودي كامل الحمل هو مسوفلو إدا فلو مسوكونما إدا مسوكونما ni musokonoma bilala de aka idda yede fo akata jigi ni musokonoma ni ewa musokonoma ni acede fatura aka idda yede fo akata jigi musokonoma ni ace ya bilade akai dayede fo akata jiki wa ulatul ahmalu ajaluhunna yadan hamlahunna ni nyam musofoloy shinfu sani al mutawaffa an hajawjaha min khairi hamli fa iddatuha arba'atu ashhur wa asara muso kalite fulanna muso min ce fatura ne kono tala akai daye jumay kalonani ani tileta kalonani ni tileta nyata depuis ce fatura domi ce faran fatura wakati mi dai mbata wodela ni muso ce fatura kono tala akai dai kalonani ani tileta asin fusalis muso idda kalite sabana almar'atu jatul hayd wa iddatuha min talaqi aw fisqi salasatu qurun musomi ni abilala abaka kaloboye ni musomi bilala abaka kaloboye aleka idda munye kalobo saba bonna ya soro furu gurujara de sosoli bola doni ko bawnu nyonje do ko kalobo saba do ko kalobo kele ni muso bilala ube muso fana a furu gurujara de abe kalobo ye awo idaye kalobo saba ube kalobo kele ni ye saba nay asim furabi muso kalite nani idala almaratu allati la tahid imma li shighri aw kibari faidatuha salasatu ashhur aw kalite nani na musomi ni ataka kaloboye musomi te kaloboye imma akadogo demisen fitini de do abilala ate kaloboye a ube muso koroba de do aleka kaloboye retigara alete kaloboye tuguni no o muso sugu bilala kalo saba ni nani nay muso duruna musomi allati irtafa haiduha wala mutadri ma rafahu musomi donc abe kalobo yede me aka kalobo jora mugo tado sababu min kalobo jo aka kalobo korotar muso min da be kalobo yede me kalobo injora anta do sababu min kalobo injo fa iddatuha sanatun bo iddaye sankele dafalende muso mi abaka kalobo ye me kalobo injora anta do sababu min kalobo injo ni muso sugu ka iddaye sankelende Umar ibn Khattab de ninkiri Umar ibn Khattab tilela
nana ni muso doye muso imbilala me uko muso abe kalubo yede me kalubo korota la jora utado sababu minye kalubo korota fana umaru ko aka sankelenke idala sankele na yake idala kano kunonto obeke muso konoma kono hake bon kalo saba obeke muso minte kaloboye idai umaru yen ninkiri tiganin chola ninde muso duruna muso worona almar'atu artafa haiduha wa hiya ta'lamu ma rafahu muso duruna idala muso mi abe haiduye me aka haidu korotara haidu jora ni sababu munya haidu njo ambado ni muso be makononi de ke sababu munya haidu njo ni o sababu boraye aya ka haidu ye abaka haidu sabake itala o misali la sisa muso chaman be na be shindi demma haidu bejo fo kata dembo shinna kat ate haidu ye donc ni muso min bilala ni chogola shimbi abake ka shindi demma abilala aka haidu jolendo folo haidu ntena fana fo aka den inka shimminde ka dafa ni den bora sinna wakati me haidu de bena bon ni muso ate idake folo de abe sigi ka makononi de ke ni den bora sinna na ka haidu nana sagira kana chogola abaka haidu sabake nunumbe kolosi jamana nkono ni alhamdulillah ne ka chokorba de la ka kiri kelenke don uni don nana ko aka kalobo ko abilala ko aka haidu jolendo adela ka kiri mfo tigi munu nana nyinin kan sigile ko aka haidu jolendo shisa abake ka sindi temma bo akonni sugu atedo idala folode aba bilade ni dembora shinna na haidu nana abaka haidu sabake donc muso min ni haidu korotara abaka haidu ye kalobo ye abilala ne kalobo jolendo folo sababu min ye kalobo injo adonendo muso be makononi kede ni sababu imbora ye ni kalobo nana abaka kalobo sabake akera sa fura do de tara o ye kalobo jo ale bilala aya soru ye fura do de ta ye kalobo jo ni fura yi dati do de bala ni o dati mbanna dro kalobo bina chogola abe o do kono ni o dati da fara kalobo nana aba kalobo sabake ni fura yi nde ye kalobo injo me tanka bilala pour aka haidu kaye abeta ka fura imbode ni ye fura imbo aka haidu bina chogola fura imbe bode haidu inkana aka kalobo sabake ninde muso woro nai muso wolon fulanna imratul mafqud mu'min ni anyana mo yatununa mugola uba fo mafqud dode do atara akera sa uyata de sawa akera sa atara tuma de aka ko filila mugola mugo site chogo do ala abenyana maya lawo abe saya lawo abe chogo chogo mugo sita do ale tununa de dron akibariya sidonente muso fana ba bolo muso wulila kase sariyama muso wulila kase sariyama ewa kafo ne koni che atununa ne ta kibariya sido asaraba abenyana mayala wa ntado ne fana ye muso minye demiseni denye makobe furula ndese ka sigite bo ninni muso ya ka kolase silama khadima kiri tigela bo kiri tigela be dati do de di muso ma yaro fuga hawu koni ko sannani de sannani be dama kiri tigila ba ka che ka kibariya sege sege sannani kono na kibariya soro la fule na kibariya masoro sannani temena amuso be do faturi idala fuga hawu be ninde fo ne bunu semi ko ni yoro la ko ni ye fuga hawu katile me an katile la sisa alhamdulillah jiya birala nyona ni mugo tununa janko ni ko be famaw de bolo nu ko ka nyine na be nyana ya konela kacha aka ko be nyedo ne abe balo konela nu ko aka nyine jiya be chogo mi sisa akalla hala be do ka soro sanani madafa akoni mugo nanama ni sege na sigilila
ntese ka munyu se gana sigilila aye fere ke mbese ka furu ce wurema an chagira ka foye ko sannani sigi no ya kera wala o yegala ya de ako ola ka fo muso nyen ni hakke sigi o be sage kata silama kiri tigila yere ka yere jijama ni silama kiri tigila ko jinya fule chogomi ne ka e ka ce ne ka kibariya nyini na be jinya kono be nyana mala nka don o be ne bolo kalo kele nyona de dro donc silama kiri tigila ba ko ta sigi kimma kono kalo kele mbi ka ce ka chogo ya nyini kalo kele ma chogo ya surala ibe fatuli idake donc ni me sage kata silama kiri tigila ka istihaduma na ya hakem min fo musoye ni muso tara o sigi o hake shera muso ka ce ka ko amance ka nyedo aywa ale kay day munye abe fatuli idashigi kalonani tileta abu o idashigi no banna abe furu donc muso munun be do idake ube idashigi ni muso qualité wolon fula de do aha الطلاق مرتان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون الطلاق مرتان من فنا ala ye ko do de korota kabo muso ka otumbe silamiya kunfolo ebe sheki ka muso bila harisinya keme ibata alaban kerasa ube ka ka tilonke kenu muso ye muso ibe kanyana maya ke teke che tigiye iteke muso lankolo fana ni muso che wore bi furu ni uba fe ka muso degu e mande aye ale tafe kiye ce wore fana bolo abibila no ko kai dasigi sani daka babi sagi shiya wore fana abibila sani daka babi sagi ebe to abolo nin chogo de la abese ki bila harisinya keme ki sagi ite jate ce tigiye ite jate muso lankolon fana ni ce wore bi furu nin de gutumbe muso ka silamiya kunfolo nin tumbe donc ala bafe ka nin degu ka korota ka bo muso ka aye bilali sagi kata saba ka fo bilali ni urdu bi bolo ni muso bila ka to idda kun idama dafa ni bese kata fula de dirima ni sabana dafara dongo do fo ni cewre ya fu pour ko degu yin fana bo muso ka ala ko talaqu marratan bilali ni urdu bi bolo ni ka muso bila ni bese ka sagi fula de rode o ye bilali fula de ni bese ka muso sagi minna bilali fula rode fa imsaku bi ma'rufi aw tasrihu bi ihsani awo ni o fula dafara ni bi ka muso mina amina ni nyuma yede mina chogo nyuma na de ika toy bolo bilali sababu na kana fode ni ka muso koni bila fula dafara ni mako bi ka musola amina mina chogo nyuma na de bilali sabana kana fode aw tasrihu bi ihsani ube ni makote musola abila bilali sabana na bilali chogo nyuma na bilali mi lebulita nofe naninita nofe kuma juguta nofe ika bila yere bese ka ishe ko hake minye kata kadama kadusu suma karasa nimfule chinyala nete siki marasi sankani toro nimfule ni nafulo hake fule ta ikan ninki kam makoye ika jinya na mayala ne koni jera iko be ala deli fana la ka chenyuma no yaye tesiru bi insan wodi ato dona na al-Hasan al-Basri uma ako demuso bebe ne bolomba fe kado furula ebe nya mariyan ka gi ce sugu jumama al-Hasan al-Basri ko demuso di ce ma min be siralanye
na yi ice kanu aba mara kamina mina chogonyuma na yi ka muso idem muso kanu aba mina kamara mara chogonyuma na mi ka dem muso kanu fana aba bila chogonyuma na ta lebu adiyalla insarnya bagama wala yahillu lakum ala kwate daga wuye anta gudu mimma ataytumuhunna shay'a bon ni yere de ba fiki ka musobila yi ka musobila na fulo dama ate daga ika foyi minala ato yana kata mana musofuru hari ni wa keme de ka furu na fulo me bilalin ko ni yere de ya bila yere de ya don tese ka mara obe antese ka nyugonta yere ya bila ni yere de ya bila na fulo dama abeto abolo kana foyi minala abila katana beye kana fo ko akan na folo sagema ni yere de yabila o ko fala ko illa nyaqafa alla yuqima hududallah aganta furu nyogoma fula ni furu nyogoma fula naw fula de sirana ante seka alaka dawu sigi anni nyogonche fo na furu nyogoma fula sirana ko ate seka alaka dan sigi anni nyogonche fa yinqifutum ni aw furu nyogoma fula be sirana alla yuqima hududallah ko awte sika alaka dawu shigi alaka hakkaw shigi ani nyogonce fala junaha alayhim fi ma aftarat bihi awa junubu taw fulala na benakuma bum femina ka nyogon kuma bonay musoko dima ka yere kuma bo akata ikaja ko bashi tawka ofanala ayeni fana fam ni ede babila abila kana foy minala me eni muso kera chogoya dola abe kuma munun fuye abe ke wale munun ke ela ya don nim muso nena te sika nyogonta adimi min bendu sukunna dimne min ba koronta fe alla ya ka hakke munun bile kan te se kudi a chogonyo mana muso yin fana ba bolo ne che ba ke ka la hala marle chogo min yesi nema chiyala ne fana du sukun nya bila alla ya fana ka hakke munun bila kan te se kudi a chogonyo mama donc bashi tawla akashigi kabbe muso ka fo sisa ne keyo yoromi nene ete se ka nyogonta ni te se ka jenko timbila yere fu iye na folo hakke munundi ndo nela ne yaye nki kan na folo sagima ima ikambila anka bonyogona ube chede ka fo ka muso wele ka sigi ne nyabe nene chogomi ante se ka nyogomara ne na fulo hakemin do ila fana nte se ka jenta ko ni be se ka ne ka na fulo sagima an ka bo nyogona donc wala ko ninni nana basitala na benna hakemin na ako di nyogoma aka fara ka bo nyogoma don ko do ye de lata nindela bo nin kuma bo fe don ko do ko ye hakemin di musoma kana temoka iya furuna fulo mindi musoma wika furuna fulo hakede minala kana temo kade do ko ayi kuma bo femin fulo ninye na ben na fin wo fenade ko pasigala yere ko fala junaha alayhima fima aftarat bihi ala de ko junubo taw fulala na fula ben na minna ka ke kuma bo fenye junubo tawla na ben na kadewa nimbe iye na fulo mindi musoma aw benna hakke kam mimbo koro muso ko sagi mai ka aka nyogon bila basitala na benna kadewa iyen na fulum min do musola benkero de ka o de ka sagima aka bonyogon nay ka bila basitala na benna kadewa kabbe hakela nin ka cha iyen di min di muso yerema pour aka bonyogon na basitala don ka bawo borom basital ni sila anko kuma fula de la mun ko kuma fula de bala munun ko iya hakke minala kana temewla ulu beta sembe yorojuma ayayina iya do munun ko daga ka chama minala mo ulu ka sembe rofa o famuna fi maftarati bi munun ko daga ka chama mina munun ko ati daga ka teme ika wori dinta hakeka usembe yorojuma ayayina wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an mun semenu ko
ufana ka dilo yere fule ni ala ko ate daga ni ye muso bila yere de ya bila iye nafolo dama ate daga ka foyi minala aha ni ale de ba kuma bo fana ni istimbatu ke ya ni ale de ba yere kuma bo fana ate daga ika fem minala ni nkacha ika dintama udelo yoro fule ni ala ko eye min dama ika na foyi minala ika beto bala katanai bon ni ale fana de ba sagima iye min dama kana temoka akode dama kata ufana dilo yoro fule aya inna me kuma sahale don ke ye min saha abe daga ika femina min kacha ika dintaye me adabu ye munye jogo nyuma ye minye da ni teseka yafa da ika do yi hakke mindi furuna fulo idda ola ode kani me ni ko be femina min kacha noye bashi tola me bonuro wore be dogolo doko ni muso ye kuma boli nyini na ya sura tora bora edefe ka muso segere odi kera sabo muso ya yere nyini iye hakke min dama kanate moka ni majja ko kata iye nafulo hakke min koni dola kanate moka men ni tora bora muso de fe ki segere muso de e toro e fana ko neti bilaikin ta sage mo ko ninna ni tora bora de fe ki segera daga ka femmina min ka citai do fana tarani ni sira fana Abu Hanifa bin Israka Abu Hanifa tarani ni sira ni tora bora ede fe ka muso segere e ka furna folo hakke min ala dro mais ni tora bora muso de la ke segere fo ede sabawle de sira kamara i de sira ka je ka na fula ka saguma adagare ka femina min ka taye min dama parce que tora bora ale te fe ka e segere donc o ba fo ninde ma al qulu adel ni lesire jumay sabitu bin khaysi kamuso ummu habiba dotumbe sabitu bin khaysi kamuso dero anana cide sallallahu alaihi wasallam dondo la de dro cide mbebo sogoma anni habibata binti sahla al ansari annaha kanat tata sabit bin qais bin samas habibata binti sahli muso into yode sabit bin qais ka fur muso dondo la dro asolila kata ciden ka dudala fajiri sele ciden ba fe kabo aka do kono kata salliro la doro su ewa dibini bala parce que fajiri kene macci kosobe su dibini bala ciden ye hada madem endo ye dibilate ba akun ne jonye habibatu bintu sahli kuniro ako habibatu bintu sahli de do ciden ko munna na ne yaya akun ninka ce kibariya sabitu bin qais bin samasi de o ko de illa semya aya choko fo cidenya kace a ce wole ciden ko ce masisa nimbe mindi ema aka dima ikan nimbila muso ya ka furna fulo da ma ciden ko aka bila na choko dola muso na ciden ma awa ako cide akun ne kace sabitu bin qais bin samas jogo nyuman da falende bala nette se ka jogo si de fodjiya kono nimbe se ka lebu ni jogo minye e ko ni be silama jogo ni mumini jogo nyuma do o be cheyna jogo lankulo si de te chiala nimbe be se ka lago se ni minya ko ni jogo lankulo bala ote me sabitu bunu qasim mugo tundo atincho acce ka jogo muso yin ko acce ka jogo amandin ninye ne fana silamiya kofe mbesira fisunu walaye fisun waliya mbesira onye nga silamiya kofe mbe dina kono mbe silamiya kono mugo be eka hake dafa abe nyumanke ete se ka leka hake dafa ete se ka leka nu duskun kono e fisun waliya de mbesira onye nga silamiya kofe ntase koke che jogo kanyi abe nyumambe kenye ne a ceka jugu amandinye ni alanya serenya tunte ni nyaye akoni ya mimbin bisugun kona be ko min ka daje tuwanyala men tese ko ke ay wan tese ka hakko dama fana parce que ndu sukun tafe ki den ko sabtu bin qais bin samas ma ko akera chogori akon ne min yen ni na akon musoyma
eska aye aka furu nafulo min do ela o bewa akwa bimbolo aka nafulo mata yoro la de aye nago foro de kenne ka furu nafulo be awa chiden ko aka nafulo nago furu sagama muso yinye che ka nago furu sagama awa chiden ko sabitu bin qasima ko abira aye muso bila alle siriya ninde donc ni hadisa fana kama do ko sabitu bin qais bin samashiye nago furu minke furu nafulo chiden ko muso ko de saga kana fen faraka ko ola kana teme ka dintanka me ona tabe an ko shebo ka kuma ube usmana nunu umar ibn khattab nunu shebo ka kuma ube ani don ke ba chaman ka kuma be ani aya in koso nimba ayira ko Allah daga lembe kuma bo fe fen kamina min kacha min dira musoma فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره أفوا آية مدفع هرب الدوب آية ولا الطلاق مرتان بلالي فلade nin fula abeke chogodi eni muso bilala nyogo na idimina koro iko anta taliq iko he nyibila anko aka yidda sigi na ba kalobo sabare aka kalobo sabashigi na te kalobo ya aka kalo sabashigi na konomado fokata ajigi ka to o yidda sigi na nyale dilali kala wulila ube muso nimisira ube eyire nimisira ay ko ciala ne bilali mabwa sirafe isagira kata ima ube ya jenyogonya muso donna kasoro idama dafa isagira katama bilali kera kelenge idama dafa isagira ma bilali kera kelenge o kope abe nyogon ka dondo la fana furuku donna ni nyogonche iko anta taliqu iko he nyibila anko aka iddasigi aya aka iddasigi ke bilali ke dafara fulay bolo de abaka iddasigi kono na ni misra iyata adagara ikata iyata san idaka dafa bilali dafara fulay alay kankari dayeya bilali munu ordo be boliki ka muso sagi adafara de kankari dariye ni mako be ka muso la amina chogo nyumana ni mako tala abila chogo nyumana fulay nyen ninde bo okofe naw kelela furuku dona nyonche iko he anta talibu nyibla sabama dafawa o en nimisara sawo muso nimisara sawo dilali kala wulila sawo ke chogote dilan chogote ni furula chogone dilan chogo shitala few muso beta de doro ni nyafuru banna ni nyogonje ni ala yake chewere yaye oye muso in kanu furu sahalena muso in fana che in kanu furu sirila ani o che donana ye akera o che bolo che ma furu ka daba kama nka furu ka la daga yede che nyere de muso diarai che diara muso ye aya yila anyina ka woli jufe kay dabba nen kofe aya anyina ka woli jufe muso furula o che ma o kofe muso no o che fana mena nyon fe ka wati ke nyon fe o bilala nyona o fana ya bila ni o ya bila donc aya soro aw ya wati ni minke ani nyon che fiya ya ache goshi ani misara kata nyoma ni furu werela furu salenya o tigi ya bila adagara ika nyini kuraye aka wali jufe ikafu ni muso bife eba fe aka wali ju ukana baka dima adagara ika nyini ikafu ube niche kura minya furu o fatura de aya idasigi idabana abesagi abedaga eka sagi ka furu me niche wure konima furu ate daga ye me har niche wure ya furu ni fere fenade ate daga ye muso in furusa sabat dafara iterike dobe ewa ayado in nimisara muso nimisara ako sisa ne ko nye chogomi nebe muso nyene kafuru men ibado ne fanta drome kleteno ko ka gelewa ta ke nu ko furu na fure minye tena bamba dima
akon ne ba furu ni ne ya furu ni na ye wakati ni ke ɲɔgɔn fɛ ba bila pour ana la daga ye ne se ka furu ciden ko e ye bakoroni de hadisa la fura ta sale la ciden ko e cɛ min bɛ nin kɛ dɛ a ko e ye bakoroni de ou bien wali saga jigi ni bɛ taa mɔgɔ ka saga jigi gosa ye ka sagi a ko ye o de bakoroni a ko ye o de lana lawli muhallal wal muhallal lahu wa sagira ka fo ko e min ye nin kɛ dɛ ko i ka muso in furu pura kala daga cɛ i dangalen do i y'a furu pura kala daga min ya dangalen do a fula bɛɛ dangalen do wa n'i y'a a furu nin kan de kan a tɛ daga cɛ ye dɛ a tɛ daga cɛ ye nin furu kan nin ye plan de ye dɛ ciden ye e wele ko bakoroni a ko i dangalen do i ni min bɛ na la ko i b'a ladaga ye a dangalen do nin t'a ladaga dɛ fo furu sahale a tigi fana a ka jɛ u ka jɛ ɲɔgɔnya sahalen kɛ parce que muso fana dɔ delila cɛ y'a bilali dafara 3 cɛ dɔ y'a furu a y'a sɔrɔ o cɛ ja cɛya t'o la a nana ciden ma bon a ko ne cɛ karisa a ye ne furu sa bilali 3 dafara mais cɛ wɛrɛ ye ne furu muso in ye a ka fini yɔrɔ dɔ minɛ tɛ k'a yira ciden na komi ne ye min sɔrɔ a cɛ in bolo a bɛ komi nin de maana cɛ in ka cɛya fanga t'a la giriya t'a la a bɛ komi fini a faamura wa cɛya tɛ cɛ in na ciden ko n y'a faamu safe i b'a fɛ ka sagi ka cɛ kɔrɔ ma wa fo nin k'i ka di de nɛnɛ e fana k'a di nɛnɛ sinon i tɛ se ka sagi ka na ne ma dɛ hatta tajugu usulatuki wa tajugu usulatahu fo kafoɲɔgɔnya dafalen jɛɲɔgɔnya dafalen ɲuman de ka tɛmɛ i ni cɛ fɛ cɛ min furuli bɛ kɛ sababu k'i ladage cɛ ye fo kafoɲɔgɔnya ɲuman de ka tɛmɛ i n'a cɛ a k'i kan di nɛnɛ i k'a ka di nɛnɛ ni o ma kɛ wa i tɛ se ka sagi ka di cɛ kɔrɔ ma wala fo furu in ka kɛ furu sahalen de kafoɲɔgɔnya sahalen de ka kɛ o furu kɔnɔ bon nin faamura wa donc ni ko i muso masa an ko bilali 2 min ni sariya y'a d'e ma ni 3nan dafara i tɛ se ka muso ta fo cɛ wɛrɛ k'a furu ɲ'o de cogo f'aw ye sisan mais ni ko n ye bila siɲɛ 3 e ko muso ma anta taliqu salasa ni bila siɲɛ 3 ou bien ni bila anta taliqu anti taliqu tayyib jazakallahu anti taliqu salasa ni bila sinya 3 ni nya fo cogo do anti taliqu sinya 3 ube anti taliqu bure seminu ko nin cogo ya 3 min fulen ni nye doni ke baw boden be nyogon kor ola ibn mbaji bolon ni ko anti taliqu ibn mbaji bolon sinya 3 de aya ka dilo yoro fo ka bobu no kaymu ni hadisa do nati mais ni iko anti taliqu salasa o be anti taliqu har bumbaji bolo yekelende mais bunu semi rahimahullah aka kitabu kono tafsir alquran alkarim ni suratul baqara tafsir la akuni fo chogo pleni anti taliqu salasa o be anti taliqu ou bien anti taliqu akon nimbe kuma sahale bilal ko kelende do anti taliqu mana e bilalendo anti taliqu ni bila sinya 3 ni ko anti taliqu ni bila ou bien anti taliqu ni bila nimbe ni sabayimbe no semin rahimahullah ko don ke ko kuma ye nyogon soso wala do ko faminhu man qala bi ibahatihi wa nufujihi fatubinu bihi almar'atu baynunat alkubra don ke ko kuma nana kuma nani la ala kuma fulo tigin uruko bilali chogo min fulani nye adagara amba bo asirafe fana ni ya ko muso ye fana muso in tigera ka boyla
tigeli kumbaba itese ka furu fo ceyere ka fo inye kuma folo tigu wa minhum man qala doni ka bawo dobo do ko bi taharimihi wo konni bilali togo min fulini nye ko haramu de do me haramu min do amba bo asirafe haramu de do bilali togo min fule haramu de do me amba bo asirafe ayu famu kuma fulo tigu ko dagara bilali mbobo asirafe fana muso ite se ka fu fana mi cewri afuru kuma fulo tigu ko bilali togo nya haramu ye me ambe bilali mbo asirafe wa min man khala do ko bi taharimihi wala yuqa wahidan do ko bilali nya haramu ye de me amba jate bilali togo kelende bilali ko kele bilali togo do ko haramu do bilali togo nya haramu ye me bilali mbe konti bula bilali ko kele ni te kuma sabana tigu ya wa min man khala bi taharimihi wa annahu la yuqa la wahidatan wala aksara do ko bilali nya haramu de ate bo ashrafe fana anta jate kelenya anta jate fenye min ka ta kelenyere ate jate foide iya haramu de ke bilali kela te jate fenye min ka ta kelenye fa hija al aqwalu arba'atu bin musulu ko wala akokuma ukera naniye wasahihu akokuma salinye minye annahu haramun wa annahu la yuqa illa wahida bilali chogo nya haramu parce que bilali chogo do anti talighu salas anti talighu bilali chogo mindo haramu do me amba jati bolo muso bilala sinya kele bilali ko kelen kera anta jate sabayade wa haja huwa alladhi aqtarahu shaykh al-islam ibn taymiyyah nin kuma min fulani nye ibn taymiyyah ayannin de sugandi shaykh al-islam ibn taymiyyah inen de sugandi donc nim mo min nye muso bilani bilali chogo la bilali chogo nye haramu ye me bilali be konti bolo muso bilala sinya kele me jamana in kono mun ye afiqhu kalaw nunun ke niya ke doro force wore ka furu sino ni alhamdulillah sunna na leya kuma sira ka fam hari ni mo min ni sunna ko mandai nin ko sugu daga dala na sunna mo nyini anyo chamo nyede ate sunna ko la de min nin ko sugu ya soro doro abe patto nunun ka don nunun ka beta sunna mo fela parce que abe no ya soro yoro la wala donc la parce que buna basika hadisa de nana ninna ako ciden tilela ni yo muso bila sinya saba yoro nin kele abe jate bilali ko kelende abubakar tilela ode do ako umaru tilela de tumami afoli chayara mugo bolo soni dro ni bila sinya saba ni bila afoli chayara umar yo sebo faranyoka ayesti haduke ako komi fulani ni bilali ala ya ke fulayele ka ke sabaye pour ka tandi bilali de ma mugo kana tel bilali kana muso kana teleya ka bila mugo bolo mais ala ye tandi mugo ma minna ne yoye uyere ba ke ko teleya ka muso bila sinya saba ne ya jatemina nya be fara nyogonka ni mugo ko i muso ma nyi bila sinya saba mbe muso haramu yayi bolo itese ka furu fo cewere ka furu pour mugo ka kuma in foli dabila umaru fana ya kani ninde marali togo siyasa ni istihadiya pour mugo be kuma in foli damina togomi ayo ke ode kama donc ko min kera nin kama umaru ye ko min ke marali togo ka istihadu togo ka wote sika cide nyere ka sariya dilale wuli cide nyere ka sunna sabatile min gulo umaru ka istihadu min fulene ayen nin ke marali togo de ka mugo ladabu me wote sika cide ka sunna sabatile wuli donc odela kuma sahalin yeminye ni ko musamman ni bilas nya saba ye kuma dugo fo haramu do ne bilali be sabati bolo bilali ko kele me ateke sabaye ko mi wakati sera obi ambe ayat dafa ala ko fayin ko sun Allah ni fima hududallah fala junali fima aftarati bi tilka hududullah ala ko nunundi ala ka dawunye fala ta tadu hakana temuka de ala yedda munu siga yedda o yorola akana temala ka dawn sigilon kade o man yataadda hududallah ni mo temena ala ka dan sigile e panna akunna katemaka fa ulaika hum zalimun
ولتك لمغود يتوني لكراوية ورود يركون توني على صوصوني جنوبوية إن شاء الله وقت سرايا سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. الطلاق مرتان من فنا ala ye ko dɔ de kɔrɔta ka bɔ musow kan o tun bɛ silamɛya kun fɔlɔ. Silamɛya kun fɔlɔ e bɛ se k'i ka muso bila hari siɲɛ 100 i b'a ta. A laban kɛra sa u bɛ ka kɛ a tilonkɛ kɛ ni musow ye. Muso i b'i ka ɲɛnamaya kɛ i tɛ kɛ cɛtigi ye i tɛ kɛ muso lankolon ye fana ni muso cɛ wɛrɛ bi furu. N'u b'a fɛ ka muso degun e mande aye ale t'a fɛ k'i ye cɛ wɛrɛ fana bolo a b'i bila. N'u ko i ka i da sigi sani i da ka ban a b'i sagi. Siɲɛ wɛrɛ fana a b'i bila sani i da ka ban a b'i sagi. E bɛ to a bolo nin cogo de la a bɛ se k'i bila hari siɲɛ 100 k'i sagi. I tɛ jate cɛtigi ye i tɛ jate muso lankolon fana ni cɛ wɛrɛ bi furu. Nin degun tun bɛ musow kan silamɛya kun fɔlɔ nin tun bɛ donc ala b'a fɛ ka nin degun ka kɔrɔta ka bɔ musow kan a ye bilali sagi ka taa 3 k'a fɔ bilali min ni worodu b'i bolo n'i y'i muso bila k'a to i da kɔnɔ i da ma dafa ni bɛ se ka ta 2 de dir'i ma ni 3nan dafara don o don fo ni cɛ wɛrɛ y'a furu pour que degun in fana bɔ musow kan ala ko a talaqu marratani bilali min ni ordu b'i bolo n'i ka muso bila n'i bɛ se ka sagi 2 de don dɛ o ye bilali 2 de ye dɛ n'i bɛ se k'i ka muso sagi min na bilali 2 don dɛ fa imsaku bi ma'rufin aw tasrihu bi ihsani. Awa ni o 2 dafara n'i b'i ka muso mina a mina ni ɲuman ye dɛ mina cogo ɲuman na dɛ i k'a to i bolo bilali 3 kana fɔ dɛ. Ni ka muso koni bila 2 dafara ni mako bi ka muso la amina mina cogo ɲuman na dɛ bilali 3 kana fɔ dɛ aw tasrihu bi ihsani ou bien ni mako tɛ muso la a bila bilali 3 na bilali cogo ɲuman na bilali min lebuli t'a nɔfɛ nanini t'a nɔfɛ kumajugu t'a nɔfɛ i k'a bila e yɛrɛ bɛ se ka i seko hakɛ min ye ka ta ka d'a ma ka dusu suma karisa nin fure tiɲɛ la ne tɛ se k'i mara sisan ka nin tɔɔrɔ nin filɛ ni nafolo hakɛ filɛ taa i ka nin k'i ka mako ye i ka diɲɛ ɲɛnamaya la ne kɔni jɛra i kɔ n bɛ ala deli fana ala ka cɛ ɲuman nɔgɔya ye tɛsiriw bɛ insan o de y'a to dɔw nana ali hasan al basiri ma a ko denmuso